Allah fɔ an ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw tulo bɛ radio Rampart de mankan na wa aw ma fili fewu ka radio Rampart sugandi walasa ka se ka aw kunnafoni bi kunnafoni di kɛnɛ bakurubaw filɛ nin ye Mali transition yɛlɛma donn'o la kabiri le 25 mai 2021 Assimi Goïta ale kɔni ko k'a ye bandaw ni Moktar Wane k'ale olu ta k'u bɔ u jɔyɔrɔ la tile fila o kɔfɛ Cour constitutionnelle ale o Assimi Goïta ale y'a fɔ ko o bɛ se ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye wa sini yɛrɛ fana tɛnɛ ni Ala sɔnna ma Assimi Goïta ale bɛna a kalika k'ale bɛna kalika a siɲɛ o kalika siɲɛ o yamaruyalen don wa Assimi Goïta a bɛ se ka an bɔ dingɛ kɔnɔ wa transition dɔ tɛna fara transition janjanya kan wa Choguel Kokala Maïga o fɔra ko o bɛna kɛ premier ministre o bɛ se ka Mali fara ɲɔgɔn kan wa Faransi n'o o ye an marabagakulu ye n'o o n'an bɛ jɛkulu dɔ fana la n'o olu n'an ka sɔrɔdasiw bɛ baara de kɛ ɲɔgɔn fɛ olu kɔni y'a jira kabiri tɔgɔku furancɛ kɔnɔ k'a fɔ ko olu ni an ka sɔrɔdasiw tun bɛ baara min kɛ k'u tɛna se k'o ko kɛ bilen an bɛna an da don o baro de la bi walasa ka se k'o walawala aw ye aw bɛ se k'o faamuya cogo min na laadiriya kɔnɔ walasa ka se k'o baro kɛ aw ye an ye wele bila mɔgɔ fila ma olu fila bɛ directeur de publication n'an bɛ se k'a fɔ ko journal ɲɛmɔgɔ mɔgɔ fɔlɔ o ye Badou Sidi Koba ye Badou Sidi Koba ale ye le triomphe du Mali ale y'o ɲɛmɔgɔba ye Badou i ni ɲɔgɔn tuma Sisoko i ni sɔgɔma kɔri baasi tɛ yen baasi foyi tɛ yen triomphe mɔgɔw don tɔɔrɔ su la n b'a daminɛ ni balimakɛ Abdoulaye Kone n b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn parce que a tɛ ɲinɛ a tɛ sɛgɛn il est tout le temps sur le terrain ah ouais a tɛ ɲinɛ direct kɔni il est tout le temps sur le terrain ne bɛ sɔn k'a fɔ ale yɛrɛ de y'a direct yɛrɛ ka kɛ direct ye Mali la ale de sababu don vraiment a ni ce a ka initiative la o mana bɔ yen n bɛ radio Rampart personnel bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ sanfɛ fo duguma k'a kuncɛ ni Makan Kone n'o yɛrɛ an kɔrɔkɛ ɲuman n'o y'an dɛmɛ presse la kosɛbɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali la yan Mali kɔ kan yani an b'a bɔ kuma na an bɛ famille fondatrice mɔgɔw fo dignitaires religieux yɛrɛ kɔtaradu fangala mɔgɔw vraiment an b'u fo k'u waleɲuman dɔn parce que Mali marali ma nɔgɔn ɲɛmɔgɔya ye donni ye Mali la siga t'o la ayiwa ɲɛmɔgɔya donni ye fan bɛɛ fɛ Mali t'a bolofa bɔ o kan mɔgɔ filanan o ye Abdoulaye Kone i y'a fɔ Abdoulaye Kone ale ye délibéré ɲɛmɔgɔba ye kɔrɔbulo ou bien colonel Bulo de don i ni ɲɔgɔn tuma n ba Sisoko n b'i fo i ni sɔgɔma fɛn o fɛn tulo b'an na nin wagati in na an b'o fo n bɛ n dɔgɔkɛ Badou fo a n'a ka personnel bɛɛ a ka journal n'a ka personnel ka yan radio ɲɛmɔgɔ an kɔrɔkɛ Makan Kone fo surtout technicien waraba min b'an kɔfɛ parce que ni ale y'a bouton kelen datugu dɔrɔn an tɛ mɛn bilen donc k'a fo voilà fɛn o fɛn bɛ k'an lamɛn k'a fo ye nin y'an sigikan ye an bɛ dugawu kɛ kuma min bɛ bɔ an da a ka kɛ jamana jɔ kuma ye Ibrahim Jawara bɛ to k'a fɔ ne ma ko ne bɛ to k'a fɔ kɔrɔbulo ko o man kan ko e tɛ kɔrɔbulo ye Jawara Jawara bɛ to k'o de fɔ n'a sigalen don k'a ka na n'a ka k'a ka na carte d'identité ye dogo don ni ne y'a fɔ ko ne tɛ mɔgɔw fɛ ko ne bɛ k'a fɔ e ma ten ko pour la petite anecdote ne donné o document presse kɔnɔ ne ye an kɔrɔkɛ Hakim Maïga mɔgɔw bɛ k'a fɔ a ma kɔrɔ n ko pourtant n ko e ma kɔrɔ ne ye dɛ a ko cogo di dɔw ko ne ma ko mais ni i bɛ dɔ ye i b'a fɔ ko denmisɛnnin don mais i bɛ taa sɔrɔ ayiwa Ibrahim Jawara ko bon ko so filɛ a bolo kɛrɛfɛ voilà k'a ka na ni wolosɛbɛn ye n'a ma d'a la ayiwa n ka foli bɛ Ibrahim Jawara ye n ka foli bɛ Allah bɛɛ lajɛlen foli kɛrɛnkɛrɛnnen san Mboya si Jawara ma ale y'an labɛn ka jɔ waraba ye ale bɛ Bagineda da n bɛ Bagineda da bɛɛ fo Jawara kelen tɔgɔ la Didier Sare n y'a fɔ ale bɛ nɛgɛ karafe la micro bɛ ne Abdramane Sisoko bolo halisa aw danse aw ka radio Mandi sanfɛ radio Rampart an bɛ don an ka bakurubaw kɔnɔ Ablaye Assimi Goïta kɔni ale kɛra jamanakuntigi ye Cour constitutionnelle y'o fɔ k'ale kɛra jamanakuntigi ye ayiwa k'a bɛ kalikasiɲɛ gɛsini ɲininkali mun bɛ ne fɛ k'a kɛ e la kalikasiɲɛ o a ka kan o sabula mɔgɔ baden y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Assimi mɔgɔw tilalen don kulu fila ye kulu fɔlɔ olu tun ko Assimi ye kalikan dɔ kɛ ani bandaw o y'a sɔrɔ a tun ye vice président ye kulu filanan mɔgɔw dɔw bɛ yen olu ko k'a fɔ ko non ko Assimi mago foyi tɛ kalikasiɲɛ la parce que mɔgɔw bɛ kalikasiɲɛ kɛ o y'a ye mɔgɔ bɛ sariya bato de ko Assimi bɛ sigi sariya sanfɛ sariya ye Assimi yɛrɛ de est ce que o kalikasiɲɛ a kan ka kɛ wa e hakilila tɛ mun ye o ko la n b'i fo ɲininkali la minnu ko sariya ye Assimi yɛrɛ de ye ale a man kan ka kalikasiɲɛ olu bɛ fili la parce que bɛɛ y'a ye coup d'état kɔfɛ président bandaw taara Cour suprême ɲɛma k'a kale parce que pour que i ka prérogative dɔw ka d'i ma f'i ka taa Cour suprême ɲɛma de k'i kale donc u bɛ sɔrɔ ka baarakɛ minɛn dɔw bɛ yen u bɛ sɔrɔ k'o d'i ma min ye drapeau ye ale ni tout ce qui s'ensuit olu bɛ d'i ma i ka se ka voilà donc k'a sɔrɔ i ka se ka présidenya waleya donc i m'a ye Cour constitutionnelle kɛlen k'a ka arrêt rendu don min na ne y'a sɛbɛn n ka bɔlɔlɔ kan n ko Assimi
kɛlen président nka bɛna kalekansiɲɛ kɛ don jumɛn mais a don mɔgɔ caman ko ne ma ko non ko ne ye juriste ko ne bɛ se ka nin fɔ cogo de ko il a déjà prêté serment au même titre que Bandaw k'u fila bɛɛ ye serment kelen de prêté. mais depuis prêté serment mɔgɔ dɔw tun ko k'a tun bɛ ka serment fana prêté o don. voilà n bɛ ka na a don ne y'a n ye mɔgɔw répond n ka bɔlɔlɔ kan peut-être Badou y'a ye. n y'a f'u ma ko non les prérogatives n'étaient pas pareilles. Aïe Kalekasien en tant que vice-président chargé des questions militaires. Aïe Kaleo de là. Maintenant, quand les prérogatives changent, les charges changent, forcément, il doit revenir devant cette même cour. Maintenant, cette fois-ci, prêter serment en tant que président de la République. De la transition. De la transition. Oui, Odokodo. Maintenant, au charge nous, par exemple, Aïe Kale, k'a fɔ peuple nyena, ben Kale. K'a fɔ en tant que journaliste. Maintenant, ni que serment, normalement, serment j'avais même dit qu'il ne devait pas prêter les mêmes serments. En son temps. Non, moi j'ai dit en son temps. Parce que le président de la République qui prête serment. Président de la transition. Mais le vice-président, nulle part dans la constitution, comme charte Kododo, il ne doit pas prêter serment, le même serment que le président. Maintenant, et que les prérogatives aujourd'hui changent, les charges changent, il va revenir devant la cour suprême pour prêter serment. Et je pense que c'est normal. Et aujourd'hui, il m'a évoqué d'Okera, parce qu'il y avait ceux qui pensaient anga segali ya ira ka fo ko cour constitutionnel mo ko ka manga serment prêté aya wa segali mais ko cour suprême ko non abe serment prêté parce que pour que aka prérogative nous fait nous drapeau nous fait nous kanga dama obike ulu de fait or ulu tu sais ko dit tant que ama serment prêté devant eux donc ni ne ba fo c'est normal avec le changement de charge de prérogative de vice-président à être président plein, donc à Kanka serment prêté. Badou Sidi Koba. Assimi ko ale kɛra président mais est-ce que depuis le début sur la sous de l'année est-ce que ce n'était pas l'intention réelle des putschistes depuis le 18 août est-ce que Amakolo Kononto est en retard pour zéro? Bon, n'i ye ko taabolo ta k'a lajɛ an tɛ se k'a fɔ ko sɔrɔdasiw ka laɲini tun ye nin parce que n'i y'a ta k'a lajɛ Bandaw yɛrɛ nana cogoya min na u ma Bandaw ta u kunfɛ o Bandaw kofɔliw de bon Bandaw kofɔlaw u ye bon caman ye Bandaw ka kɛwalew ye k'a to Musa Kayide ka yala a bɔra cogoya min na k'a to ministre de la défense la a ye kalo 6 kɛ a taara cogoya bɛɛ o ye donc mɔgɔw y'a ye k'a fɔ ko maa ladiri donc sɔrɔdasiw u ta mɔgɔw ka kumakan fɛ ani dɔw ka conseils fɛ ka sɔrɔ ka taa nɔfɛ ka na n'a ye maintenant il a prêté serment à cause je le jure. Assimi Goïta, comme l'a dit, qui est spécialiste, qui maîtrise le droit parce qu'il était juriste. Effectivement, le vice-président de la transition des questions de défense et de sécurité a fait une prestation de serment. Mais comment qu'elle fait fanga maïne ni aw nana fanga na amana ke chocho fo nyogon ko bina an ko ne gafe kuna fole munu soro ani na yanta Umar Mariko ka kuma fe iba ye ka fo ko Bandaw mata doyere la parce que gouvernement one two sigitola gouvernement one flana sigitola moko dama beyi n'u ye Assimi dɛmɛ kana fanga na u y'olu kɛ kɛrɛfɛden ye n'o ye Modibo Konɛ n'o ye ministre de la sécurité n'o ye Sadio Kamara ye colonel Sadio Kamara n'o ye ministre de la défense ye ani nɔfɛ mɔgɔ n'o ye Makanfili Dabo ye ministre des infrastructures ani Alfuseni Sanu n'o ye ministre de l'économie et des finances ani ministre de l'énergie et Seydou Lamine voilà Traoré je me trompe pas voilà donc olu bɔlen gouvernement na voilà o kɛra fɛn mun man ɲɛ maintenant Assimi yɛrɛ bɔra ka kuma fɔ télé la a ko olu ye risque de ta olu y'u ka denbayaw bila kumina olu ka denbaya ye risque ta olu ye risque ta ko tun bɛ se k'olu sɔrɔ k'olu ka nɔfɛmɔgɔw sɔrɔ donc olu tɛ se ka fanga in tɔ tan mun nana ni nin yɛrɛ bɛɛ ye ni olu tun ma Badou est-ce que o tɛ fili ye k'a fɔ ko an y'an ka denbaya ça veut dire que olu m'u ka denbaya sa Mali ko la olu y'u ka denbaya ta u yɛrɛ dɔrɔn de la ou est-ce que o tɛ fili kuma ye Assimi ka kuma la peut-être que kuma n'a fɔ cogo don peut-être a ye kuma n'a fɔ cogo don mais a ye yɔrɔ dɔ fɔ a ko n'a sɔrɔ olu tun ma wuli k'u jɔ armée la jɛkulu fila tun bɛna se ɲɔgɔn ma armée la o man ɲi n'a fɔra ko jɛkulu fila ka kɛlɛ jɔyɔrɔ ko nɔfɛ o kɔni o tun ye kojugu ye an kɔni tun bolo nin ko in tun bɛ se ka kɛ ni ko dɔ ye k'a sɔrɔ mankan ma bɔ a la maintenant Assimi yɛrɛ ka kumakan na k'ale
dafe jamana nun président chama wele ka ɲɛfulu ko ye ka fu ko président de la transition avec ka sira ta olu ma sira fam avec ka fin avec fin kɛ sisan a t'a sara olu la a ta ɲɛfuli ko olu ye bon n'i y'a ta k'a lajɛ aw taara mɔgɔ mun ta ka na a mana kɛ cogo cogo kɔrɔbalen don il est à la retraite ninnu y'a denw de ye mais a mana kɛ cogo cogo fa fana bɛ se ka denw ɲininka fɛn dɔw la nin ko in bɛ ta a bɛ kɛ cogo di aw bɛ an bɛ jɛ k'a kɛ cogo di ou bien an bɛ fɛ ka ninnu bɔ gouvernement aw ka miirina ye mun ye aw ka hakilina ye mun donc o tɛ kojugu ye o. ça veut dire sigikafɔ y'u jɛ. voilà sigikafɔ y'u fan fila bɛɛ jɛ. voilà sigikafɔ ye damu ye sigikafɔ y'u fan fila bɛɛ jɛ donc n'i y'a ta k'a lajɛ sira dɔ la mais sira dɔ fana fɛ n'i ye kumakanw lamɛn i b'a fɔ k'a fɔ ko a bandaw tun b'a fɛ ka dossier dɔ de di justice ma o ma bɛn sɔrɔdasiw dɔw ma parce que sɔrɔdasiw dɔw fana ka surun Asimina a fɔlɔ de k'a fɔ k'olu sen bɛ loi d'orientation de programmation militaire musaka mun bɔra ko maramafɛn olu sen b'o wari dunni na donc ko o fana kɛra ko ye mun ma bɛn sɔrɔdasiw ma mais a n'a ta bɛɛ n'u tun sigira ka kuma n'u tun ye hakili falen kɛ ne tun hakili la an tun tɛ se nin gɛlɛya ma. ayiwa Blo comme an sera o gɛlɛya ma n ka ɲininkali ye min ye est-ce que depuis le début parce que depuis coup d'état de 18 depuis ye bandaw bila yen don min na mɔgɔ dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko sɔrɔdasiw m'u bolo ja yɛrɛ halisa k'u ka intention réelle k'u m'o avoué dɔw fana y'a fɔ ko ne charte in kalan k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko le porteur repos de Assimi ko dogolen bɛ charte in kɔfɛ est-ce que nin sɔrɔdasiw kɛlen ka fanga ta bi est-ce que ne tun t'u ka intention ye depuis 18 août 2018 est-ce que an ma kalo 9 kɛ munumunu na fu la ten. bon ne tɛ se k'o fɔ mais ko kɛra cogo min na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ Sisoko ne taara ne ye risque ta k'an ka ko kɛ ne ka t'e nɔfɛ ka na e ka n dɛmɛ mais ni n y'a ye k'a fɔ e bɛ ka na ka ne yɛrɛ écarter ka bɔ yen non o tɛ se ka ɲɛ o parce que coup d'état an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ min ye Sanogo ninnu sɔrɔ bɛɛ y'a ye o c'est parce que je peux dire un moment donné ils ont été laxistes n'i y'a ye Bube y'u minɛ k'u don kaso la fan dɔ la yɔrɔ dɔ la a kɛcogo ma ɲɛ. mais attention olu donna fanga la après l'arrivée des nouveaux régimes. non lamɛn sa attention tout compte fait parce que fɛn dɔ de y'a to ko dɔ kɛra o comme on est dit en bamanan yanni i ka bin i bin yɔrɔ la i bɛ bin i tali yɔrɔ dɔ la fɛn dɔ de kɛra o min nani peut-être o fɛn dɔ ye o mais tout compte fait en matière de coup d'état les gens veulent se procurer des garanties. Bibina, nous faisons un coup d'état. Jusqu'à coup d'état avec un second coup d'état. Mais il n'y a aucune garantie. Oui, mais attention, depuis le début, ils n'ont jamais assumé le coup d'état. Ils ont toujours trouvé des arguments juridiques pour dire que le président a démissionné à ma coup d'état. Ils n'ont jamais assumé ça. Mais ils savent qu'il y a une transition ou une loi d'autre pour les. Mais qu'ils assument d'abord. U b'a dɔn coup d'état don sa hali mɔgɔ min tɛ diɲɛ kalama i b'a dɔn min bɛ ka kɛ c'est un coup d'état u yɛrɛ b'o dɔn mais bon aux yeux de la communauté internationale et autres mais i b'a ye ne y'o f'i ye yanni u ka taa u bɛ loi dɔ ta i n'a fɔ a kɛra Sanogo ninnu ta mais entre temps o ma kɛ fɔlɔ u ɲɛ b'a la u bɛ ka écarter ka bɔ u na ni mɔgɔ min ye fanga na k'a kɛ président ye an kana ɲɔgɔn dɛ tout est parti du fait que bandaw taara Faransi ka taa instruction ta Faransi ye ka segin ka na e m'a ye a na don u y'a cɛ ka de l'aéroport u taara n'a ye Kati ka taa a lamɛn qu'est-ce qui s'est passé pendant u y'a ta fo 3 heures du matin u ka sɔrɔ ka taa bila a ka so et ils ont dit k'a ye gouvernement premier ministre Mokhtar Wane la démissionné k'a reconduire hali olu t'a kalama et là, mais mais dans ces conditions-là, Abu fait tout dit, donc la confiance a été altérée. Confiance comptée. Donc, nos kera, forcément, ils vont prendre leurs responsabilités. Maintenant, est-ce que c'était pas leur intention depuis le départ? Nebolo, sinon je ne vois pas en quoi il y aurait le poste de vice-président. Et moi, à charti, moi, charti version kacha. Moi, je dirais non. Aujourd'hui, en charti version mendo, ce qui a été publié dans le journal officiel. Au-delà de cette charte-là, fait B,
En tout cas, elle n'est pas reconnue. Journal officiel qu'on a même publiera ou des chartes. Et nulle part dans la charte, il n'est dit que le vice-président peut remplacer le président. En tout cas, même publiera. Donc, au-delà, il y a c'est de haut de clause introduit là. Quand vice-président, c'est qu'un président honorable. C'est de haut de clause. Voilà, donc, au de publier le journal officiel là, même s'il y a parce que, moi, je suis coup d'état vera de Kerao. Donc, le coup d'état vera Kerao, la charte tombe là. C'est ce que j'ai dit. Et j'ai dit que la charte n'est plus d'actualité. Même si moi, je suis famille. Charte donc Kerao de suite à un premier coup d'état. Charte élaborée là. Mais coup d'état vera Kerao, on a enfreint au déroulement. Mais parce que ni Assimi il revient toujours, tout ce qu'il dit même maintenant, il est calqué sous la charte de la transition. Non, dans la charte, il n'est pas dit que Caleb c'est oui, mais au niveau de l'article 8, on dit que pour être président de la transition, il faut être âgé de 35 à 60 ans et être civil ou militaire. C'est-à-dire que c'est sous la base de cet article 8 là que la Cour constitutionnelle a dit qu'Assimi est président. Ça veut dire que c'est la charte. Tu admets avec moi que coup d'état flanam qui est la transition qu'on a. Donc, au cours des dispositions corolées menoubées, ce n'est plus d'actualité. Non, mais j'ai dit c'est sous la base de la charte de la transition que la Cour suprême, que la Cour constitutionnelle a dit que Assimi peut assumer les prérogatives du président de la transition. Mais nous, il faut autant ira qu'à fois elle est d'actualité. Autant ira. Sinon, si elle était d'actualité, au minkera au tekeo. Mais coup de force de nana, donc mettant en cause même la charte. Bibi, on ne sait pas. Un problème est mis. En tant que Charles de Bika Malé régi, Charles de Bika Malé régi, c'est la constitution. C'est ça. Même la Cour constitutionnelle. Moi je dis, aujourd'hui, peut-être c'est pour apaiser les choses. Nous, arrêt m'est rendu. C'est purement politique et juridique. Je le dis. Mais pour des raisons d'État ou des raisons de cohésion, parce qu'il faut qu'on sorte de certaines situations. Notre arrêt me rend, ça ne tient pas. Ça veut dire que c'est un président fâcheux. Mais comme on dit quand le juge constitutionnel parle, la personne ne doit plus parler. On va s'arrêter. Non, mais on a nos avis. Voilà, on a des avis à donner. On analyse, on critique. C'est ça même. Même les décisions de justice. Les universitaires, ou le attaque à Walla Walla. Il y a outrage à Maïsra. Non. Il y a outrage à Maïsra. Je sais de quoi je parle. Moussa Guido Anata Obe Alou Nampe Ani Maïsra Sam Silima nga foli bu bela jele studio kono Badou ambeta évoluer un peu katanya fait sini anya me ka fo ko ni Assimi ka kalikancien bana ko abena premier ministre nommé ko premier ministre ko obeke Choguel ko kala maïga noko est-ce que amta ka fo ko Assimi a eu la main heureuse wa bon mbekuma kele fiyana mogo ni be kuma ika kuma ni hakili i kana kuma nangi fofo parce que ni ata kalaje mogo chamo kuma na ku be se ka jamana mara ku be se ka jamana sankorota ku be se ka tari jamana planète Mars la unana akara kunyeni ko akara kasarai maintenant monde do kuma se kana décoller les maçons se jugent au pied du mur ayo weche maçon ke na koko jo ni koko ma jenga ma fo tare koko jora kan mais maçon ke ma koko jo anga fuka be se ka ke aïda c'est une bonne chose. Chogal connaît Mali donc. Chogal qui est ministre de Kateme. Chogal est poste de responsabilité. Chogal est gafebo. Gafemouna na accord d'Alger kale. Oro dola, oro est nesran Johnny. Gafebo kale accord d'Alger kale. Achimi na ma fin na ma no to ko fango sora su kala no tout conférence sora su ils sont très jeunes. Utara sora sora mais chama nuka doya nuka docteur nuka master tara sora sora. To na esema mo reçoit. Chogal tumbeu. Assurance du Sema Mouma, comme quoi l'accord d'Alger sera appliqué. Achimi, Chogal était là. C'est pas un fait du hasard. Pour que mais il y a la position personnelle de Chogal, mais il y a la position de l'État malien. Chogal ne peut pas aller au-delà de l'État malien. L'État malien demande l'application de l'accord. Mais Chogal, en tant que Chogal, docteur Chogal Kokala Maïga, un tout personnel au Rebani n'a qu'à accord Manu. Ango nuance Fanake. Ango nuance, mais c'est qu'à faire critique, qu'à faire bola. Ka fin critique ka fo ka mani e ka tla que premier ministre ko appliquer non est-ce que est-ce que parce que Mali deni refana fo am Mali on de sikida ka fo national ko ka fo réélu fana ce ko ka position ko ce ko yo position trop je pense que nous fana yo fo parce que coup d'état que tout le 18 août we deni kuma fo ala mais si bina tout moment ko
si bɛ na tɔn minɛ kɔnɔ ale ko k'a ma ye gafe b'a a n'a kɛra premier ministre occasion b'a bolo minnu k'a ka yɛlɛmana a k'o yɛlɛma mais ça m'étonne a ka se ka u yɛlɛma filanan ye mun ye CNT a tun ko ka CNT ci mais ne ye mun faamuya ko la CNT cili t'a fɛ ba la tuguni o bɔra a ma bon ne bɛ ka hami ni mun ye ne bɛ ka jɔlen mun est-ce que Choguel fana ani sɔrɔdasiw ninnu est-ce que Choguel n'u ye mun fɔ Choguel ye ko Choguel k'o kɛ ni Choguel banna k'o kɛ est-ce que u tɛna taa ni Choguel ye Djidjen ou bien Sandare parce que n b'a dɔn Kati kɔni o démodèle u fɛ u bɛ taa ni Djidjen ou bien Sandare est-ce que u tɛna Choguel cɛ ka taa n'a ye Djidjen ou bien Sandare ne bɛ k'a ɲininka ko to fana b'a ka prérogative la voilà ko fana b'a ka donc ne bɛ k'o ɲininkali de kɛ sinon k'a fɔ ko Choguel man ɲi a tɛ se baara la Choguel kalanlen don c'est un docteur a bɛ jamana in dɔn a ye ko caman kɛ jamana nin ye a kɛra ministre ye tiɲɛ caman mais Mali joli ça demande beaucoup plus que tout ça là. Koroblo, an bɛ segin ka na gouvernement kɔnɔ Choguel ka premier ministre kɔnɔ n'i ma fili o acté à 90% ni ala ko yɛrɛ tɛ sa mara n'o o bɛ bɔ a ma bilen sabula o fɔra kabiri don caman o tɛna kɛ surprise ye bilen maintenant gouvernement fɔtɔ nin ma kan ka sigi sisan Koroblo e yɛrɛ ka hakilina la. Merci ne bolo bi na gouvernement kan ka sigi o de ye gouvernement d'union gouvernement min kɔnɔ maliyɛnw bɛ se ka u yɛrɛ ye cogo min na gouvernement min kɔnɔ mɔgɔw b'a dɔn nin ministre a bɛ se ka nin jɔyɔrɔ fa nin ministre a bɛ se ka nin waleya kɛ et puis a kana kɛ parce que bi na an bɛ transition de kɔnɔ transition kɔrɔ ye min ye majorité tɛ yen opposition tɛ yen bi na a ka kɛ gouvernement ye parti politique bɛɛ société civile bɛɛ personnalité influente jamana in kɔnɔ olu bɛ se ka u yɛrɛ ye gouvernement min kɔnɔ o gouvernement o bɛ se ka kɛ hali ni a taille ma bon 25 de fora voilà hali n'a taille ma bon selon la charte et le déni n bɛ ka min fɔ charte tɛ sa on est plus dans la charte bon le déni voilà charte in a y'o to yen bi na dɔrɔn maliyɛnw bɛ fɛn de ɲini an bɛ se ka bɔ transition in kɔnɔ cogo min na bɛnkan sigi ka fɔ Badou y'a fɔ cogo min na an bɛ se ka bɛn ko la cogo min na hali ni c'est un gouvernement de 40 ministres la n'o b'a to mankan tɛ kɛ an ka se ka bɔ transition kɔnɔ o ka kɛ mais k'a fɔ nombre ko tɛ n'i ye nombre jate minɛ hali an ka bɔ o kɔnɔ hali a bɛ se ka kɛ bi na n'i ye ne yɛrɛ ɲininka avec même 5 ministres c'est bon 5 ministres parce que ministère dɔw bɛ yen nafa t'u la transition kɔnɔ ministère de culture nous de fait olu bɛ taa mun ɲini c'est pour dire fɛn tɔgɔ de i di tagatuma bila sisan dɛ voilà donc Badou y a des départements qu'on doit même supprimer transition kɔnɔ nafa t'u la c'est des départements budgétés bɔn an ka wari bɛ taa bila ministère de culture kɛlɛ la nafa t'a la bi depuis 2013 i b'a kɛlɛ la walayi nafa t'a la i t'a ka ministère to yen et puis a jate minɛ kɛ mɔgɔ bɛ confusion religieuse kelen dɔrɔn de ta k'a bila fɛn kan c'est pas bon ce n'est pas normal an k'o fɔ République kɔnɔ c'est pas drôle mais depuis 2013 bɛ ministère in kɔ i tɛ ministère in to yen mais tiɲɛ don i yɛrɛ b'a dɔn Sisoko ko tiɲɛ de don donc bi na ne bolo an kan ka gouvernement de sɔrɔ bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ ye min kɔnɔ ni e choisira ka kɛ ministre de l'éducation bɛɛ k'a fɔ a jɔngala karisa ka kan sans considération a ka kɛ M5 ye o a ka kɛ M6 ye o MP4 o bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ karisa ni a portefeuille ka kan donc an mago bɛ o département et au gouvernement constitutionnel de là sans considération et ce travail là ne bolo Choguel est averti il est averti mina doni Badou ka fɛngɛ la maçon i b'a dɔn maçon min ye so jɔ ka tɛmɛ i b'a dɔn k'o bɛ se o mais maçon ma deli ka jɔli kɛ i bɛ se ka siga o de ka compétence la sinon Choguel bɛɛ b'a dɔn a delila ka so jɔ maintenant problème ye min ye Mali la ni pouvoir bɛ e bolo ani premier ministre a kelen tɛ premier ministre caman échouera parce que il y avait pas un bon il n'était pas avec un bon président ne bɛ se k'a fɔ IBK je prends l'exemple sur le régime IBK premier ministre mun bɛ je peux dire premier ministre dɔw tun bɛ olu tun ka ɲi mais tête yɛrɛ de tun ma ɲi donc tant que tête ma ɲi premier ministre généralement non exemple de don même sous Alpha n'i y'a ye Alpha sera ka fɛn dɔw kɛ parce que souvent ale yɛrɛ de don ale yɛrɛ de ka ɲi n'o tɛ hali ni premier ministre parce que la décision là a bɛ bɔ président généralement premier ministre mana initiative ta cogo o cogo souvent ni président ka intérêt ou bien fɛn t'a kɔnɔ a b'a fɛngɛ mais ne kɔni bolo bi na Choguel doit pouvoir faire la part des choses k'a dɔn min ka di maliyɛnw ye min man di parce que a ye M5 kɛ a y'a pratiquer maliyɛnw bɛ min fɛ a b'o dɔn
minnu taara fɔ boulevard la a b'a dɔn priorité ye min ye a b'a dɔn donc pour moi il n'a pas droit à l'échec et ale dɔrɔn tɛ dɛ ni transition deuxième phase malien bɛɛ de kan ka ou dɛmɛ pour que a kana échouer parce que fɛn dɔw bɛ chance dɔ ala b'o d'i ma siɲɛ kelen siɲɛ fila sabanan i t'o sɔrɔ o kɔrɔ an ye carte caman giriya mais carte caman girira fɛn dɔw bɛ ka kɛ Mali la Badou ni Mali tɛ jamana dɔw la a bɛ jamana ci donc hali sisan ala bɛ an fɛ donc an k'o dɔn ça veut dire k'an yɛrɛ kan k'an yɛrɛ fɛ an ka kan yɛrɛ fɛ vraiment laissons les égos de côté dɔ kɛra ten ni gouvernement min nana sigi Choguel nana min sigi ne bolo a ɲɛna o a ma ɲɛ o parce que hali ni a mana kɛ cogo o cogo dɔw bɛ critiquer quel qu'en soit et même c'est normal hein voilà et c'est normal démocratie ye o de ye parce que critique ninnu b'a to u b'u améliorer o b'a to u ka autocritique kɛ ka avancer mais ne bɛ min fɔ vraiment il est temps qu'on aille vers l'essentiel an ka bɔ ne ka problème ye min ye i b'a dɔn Sissoko an ka bɔ transition yɛrɛ de kɔnɔ. Ayiwa. Badou, a y'a fɔ k'an ka bɔ transition maintenant les priorités doivent être quoi? Est-ce que Mokhtar ni priorité m'ont dégagé? Est-ce qu'an bɛ to ka t'o priorité ban ou bien il faudra recentrer les priorités comme on connaît Choguel, on sait qu'il est méticuleux, on sait qu'il a une analyse fine. Est-ce que a man ka aujourd'hui ka priorité au revoir pour qu'on puisse sortir directement de la transition? Non, priorité o tɛ dɔwɛrɛ ye o. Mokhtar Wando Choguel priorité kana lakana ye. Service sociaux de base ka segin caman cɛla ni kɔrɔnfɛla la parce que n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ école ba kelen bɔ mun datugulen don malheureusement o mana bɔ yen yuruguyurugu kɛlɛli parce que 1230 milliards de francs o de bɔra ka maramafɛnw san a wari taara min hali sini a ma dɔn maramafɛn dɔw sanna bɛɛ ma don a la dɛ miliyari 75 bɔra ko hôpital rénové o wari taara min hey Gabriel Touré affaire donc ko caman bɛ sen na o kan ka walawala donc ça veut dire que en fait ale ka mission bɛna kɛ wari ka mission continuité de mais ne bɛ to ka mun fɔ fana mais wari ka PAGT a bɛ t'o fɛ Choguel yɛrɛ tun sigilen fɛ bulo filɛ sigilen 16 min kɔnɔ Choguel sigira yan nɔ don la a ko ko o ye consultant ka baara de ko hali san 20 ko c'est ka appliquer est-ce que a fana bɛna o ta k'a b'o appliquer a sigilen tun bɛ bulo ka segin wani ye ka PAGT programme d'action gouvernementale a ko Choguel y'a fɔ ne ye nin studio kelen kɔnɔ k'o ye consultant ka baara de ko hali ni ye san 20 di wari ma ko wani tɛ se k'o appliquer est-ce que ale fana bɛna a bɛna o appliquer ou bien e fɛ a bɛna bɔ o kɔnɔ de a mana kɛ cogo a tɛna taa n'o bɛɛ o a bɛna dɔw de tɔmɔ a la ka baara kɛ n'o ye n b'a dɔn jateminɛw de bɛna kɛ o n'a kɛra premier a kelen tɛ premier hali n'a kɛra premier ani mɔgɔw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ voilà tɔw département tɔw bɛ yen ministre tɔw bɛ yen u bɛna gɛrɛ ɲɔgɔn na de ka baara kɛ baara bɛ se ka kɛ cogoya min na hali n'a kɛra baara daminɛ voilà baara daminɛ pour que transition bɛ se ka kuncɛ cogoya mais mun fana de don an fana Mali la problème fana b'an fɛ yan an tɛ mɔgɔ ka an tɛ faama ka fɛn ɲuman kɛlɛ dɔn ko an ye an m'o ye yan ATT y'a fɔ en son temps ko ale si Sulemani Sini taara jamana dɔ la n ye fɛn dɔ ye n bɛna na n'o ye Mali ye fantan ka musaka bɛ kɛ ka fantan ka furakɛ mɔgɔw marché la ye ko a donna ta bɔra bɛɛ ma boli ka segin an mɔn na bɛɛ dɔrɔn wa hali minnu ko k'u t'a fɛ n bɛna anecdote dɔ kuma f'i ɲɛna ne ni dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ pharmacie kɔnɔ dɔ la quoi a ko ko a bɛ AMO kuma de la a ko ne ma ko ne b'a dɔn k'ale ye min kɛ k'ale ye siɲɛ de ta ko k'ale bɔ AMO la e bɛ ka waati min fɔ a ko maintenant komi ale seginna AMO la tuguni ne ko n ka segin k'a bɛ se ka bɔ la ko ni mɔgɔ ale bɛ AMO la bi ko marifa de b'ale bolo ale b'o ci o tigi la voilà bon malien bɛ ten nɔ voilà e ma hali carte nina ko yan c'est pour te dire que i ka o AMO ko mɔgɔw ma a ko tun ka bon mais Sissoko carte nina an ma kɛlɛ kɛ ko an tɛ recensé yan mais kɔfɛ an tɛ ka taa wari de yɛrɛ fɛ n tun b'o la n b'o ɲɛdɔn mɔgɔ kuma dɔw fɔra an yɛrɛ ma o la hakili la o b'an kɔnɔ hakili la Badou an ka taa donc mun de don sisan an k'u dɛmɛ u ka baara la maliyɛn bɛɛ lajɛlen de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka Choguel ni gouvernement dɛmɛ ani Asimi parce que dɔw ta ye mun ye u b'u den kɛrɛfɛ an tun b'a dɔn a tun bɛ tiɲɛ o an tun b'a dɔn u bɛ fɛ a ka tiɲɛ yɛrɛ dɛ an tun bɛ fɛ ka tɛ dɛ u ka ŋaniya y'a ka tiɲɛ dabila ten sa dɔ kɛra ten sa ou bien Asimi aranjoro vert san ka di muso ma dɛ a V8 san ka di vraiment retourne des comptes parce que ne bolo jamana ka bon ma ka jamana b'olu manamanakan ninnu sanfɛ vraiment n'a ma ɲɛ k'olu nana fanga na n'a ma ɲɛ an bɛ fɛ transition ka kuncɛ président civil an k'u dɛmɛ u ka baara la mais an fana bɛ mun f'u ye u kana maa si suganti ka kɛ président i bɛ k'a ta nin kɔfɛ ni président sigi sera ni mun ye programme ɲɛnama président neutralité absolue voilà ni mun ye ladiri ye mɔgɔw ka vote o maliyɛnw yɛrɛ k'aw ka choix maliyɛnw yɛrɛ k'u ka choix kɛ jɛlenya la sanuya la a ka sigi mais jamana hali bi a bɛ ladiriya de kɔfɛ Choguel a k'i jija ani maa ladiriw ka baara kɛ fɛnw bɛɛ ka kɛ ladiriya kɔnɔ
pour que transition ka kunche sinon Mali sɛgɛnna an ye CEDEAO sɛgɛn an ye Union africaine sɛgɛn bon n tɛna don ala ko détail dɔw la vraiment dɔ kɛra ten sa il est temps que vraiment an ka ko dɔ ka kɛ ko dɔw ye Blo e ko k'e k'a ladeli k'e ka laɲini ye an ka bɔ transition kɔnɔ mais an bɛ se ka mun de kɛ walasa comme i ko k'a fɔ ko charte ko c'est plus d'actualité même si Union africaine ou communiqué fɛn fɛn kɛra on parle encore de la stade de la transition on parle de 18 mois là an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn kɛ walasa ka bɔ les restes des 18 mois là sans encombre a kan ka kɛ cogo di a kan ka kɛ cogo min o ye priorité kow de e priorité ne yɛrɛ bolo bi na priorité foyi tɛ gouvernement bɛ ka nale ce n'est l'organisation des élections les autres là yurugu yurugu wo wari min fɛngɛra tan avec en toile de fond la sécurisation du pays oui o kɔni o a bɛ fɛngɛ olu o mana bɔ yen dɔrɔn les restes là ne bolo ça doit être le travail d'un gouvernement démocratique o de kan ka baara kɛ maintenant n'an bɛ fɛ o baara ka kɛ ka ɲɛ donc sugandi sen fɛ maliyɛnw kan k'a dɔn mɔgɔ min bɛ se k'o baara kɛ i y'a faamuya k'o sugandi sinon ni mois tɔ min kalo tɔ min tora n'u k'u bɛ taa u ka effort éparpillé k'a fɔ an bɛ nin kɛ an bɛ nin kɛ donc finalement u bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ u b'a sɔrɔ bi na ne kɔni n'u nana dɔrɔn u ka bɛn Choguel mana sigi dɔrɔn kalo min bɛ da o kan ni fichier unique dodo aka acteur bɛɛ labɛn maintenant baara ka kɛ o fichier unique bɛ se ka kɛ cogo di et maintenant aller très rapidement vers l'organisation des élections surtout présidentielle baara minnu t'u daminɛ u k'a teliya u k'a accélérer quoi voilà maintenant commission hali ni dɔn tɛ u ka commission Choguel est très stratège n'a ka d'a ye n'a tora a k'a kɛ i n'a fɔ comme a b'a ŋaniya kɔnɔ cogo min na en 2 mois a bɛ se ka fichier ko in ɲɛnabɔ a bɛ mɔgɔw sɔrɔ qui vont réfléchir an bɛ taa ni fichier jumɛn ani an bɛ taa ni fɛngɛ ne bolo même les communal ni référendum ni législative non olu ayi bon référendum par exemple parce que texte dɔw n'u ma fɛngɛ législative ko nu fɛn problème ba donc au delà ne bolo u k'u u base min kan o ye président sigi dɔrɔn ye ka ko bɛɛ kɛ président parce que législative na olu tɛ se ka taa sans révision constitutionnelle parce que les régions nouvellement créées là découpage olu ka taa ba la bon olu tɛ se ka taa ba la ni réforme ma kɛ réforme constitutionnelle ma kɛ institutionnelle découpage yɛrɛ man kan ba olu b'o ko fana jɔ fɔlɔ fo président kura ka o bɛɛ ka jɔ nunu i b'a dɔn ne bi fɔ de an ka président sɔrɔ ni président sɔrɔla Mali la les restes là fɛn o fɛn bɛ sen na même accord ko ni fɛngɛ ninnu n'i ye ne ɲininka Choguel man kan k'a da don ninnu si la u k'a to celui qui a la légalité et la légitimité o de bɛ se ka ni yɔrɔ minnu kan ka modifier accord ni fɛn kɔnɔ olu b'o baara kɛ mais Choguel ka baara kan ka kɛ l'organisation de l'élection présidentielle o ye ne hakilina ye au-delà de ça les autres là u ye fɛngɛ minnu kɛ nin comité d'orientation stratégique mun bɛɛ ye wari dun de a ka ci même fɛn bi na CNT fɛn ninnu nafa t'a la o de la ne k'i ma avec même 5 ministres baara bɛ se ka kɛ parce que pour moi l'objectif c'est seulement la tenue de l'élection présidentielle président bɛ na ale b'a tɔ kɛ yanni ka ɲininka tuguni n'i y'a mɛn réforme bɛ kɛ fana k'a sɔrɔ kɔnɔbara falen don u k'u janto yɔrɔ la kosɛbɛ dɛ sogo kilo yɛlɛla balo kilo yɛlɛla siman yɛrɛ tɛ se ka san ka so jɔ donc gɛlɛyaw bɛ yen dɛ donc n'i y'a mɛn i bɛ réforme kɛ Badu i b'a dɔn olu bɛɛ ni ala ye ni an ye président ɲuman sigi an kun olu facteur ninnu dans 9-10 mois o tɛ foyi ye o n'o nana a bɛ se ka mɔgɔ ɲini équipe ɲini minnu bɛ o kow nɔgɔya i b'a dɔn fɛn bɛɛ bi maliyɛnw yɛrɛ de bolo cette fois-ci mais ne ka ɲininkali dɔ fana min ye Badu kuma caman n'i ye maliyɛnw mankan mɛn on parle de la réduction du train de vie de l'État la réduction du train de vie de l'État or mɔgɔ mana na également on va maintenir ces mêmes prérogatives aujourd'hui qu'est-ce qu'il faudra faire mais est-ce que fana mɔgɔw bɛ fɛ ka min fana kɛ premier ministre ka baara kɛ comme n'importe quel fonctionnaire o fana ka gɛlɛn dɛ f'a fana ka musaka doro sɔrɔ ne m'a fɔ n ko u bɛ min sɔrɔ mais train de vie de l'État o bɛ réduit cogo di Moktar Wan tun y'a kuma fɔ nka ale tun y'a a ka réduction du train de vie de l'État ale tun y'a bɛn mobili dɔrɔn de ma ko jamana ka mobili min bɛ ko ka dɔgɔya e fɛ réduction du train de vie de l'État bɛ kɛ cogo di la parce que ni maliyɛnw mankan mɛn u b'o de fɔ ko tuma caman
Bon, réduction du train de vie de l'État. C'est Dovereo. Premier ministre Moussaka Moussara n'a que caisse noire. Donc voilà, président de la transition a que caisse noire, ni Moussaka Moussara. Donc voilà. Sinon, ministre. Sinon, moi, comment tu as fait Bandou 900 000 francs, où sera Béodé? Monsieur Sarabe, Mali ministre. À Sarabe, sera monté par mois. Ça fait 900 000 francs, tel 1 million. Mais toi, nous nous gâchons. Les autres, nous avons. Non, les autres avantages, ministre a avantage. Ça sera être doué, fonctionnaire. Par exemple, les journalistes, il y a journaliste sera de Bedima, avantage Bedima, ça fait 900 000 francs. Attends, moi. En tout cas, il y a deux choses, mais Sara, trésor est non, attention, trésor est mis et marché. Au dit Israël, mais ne mi ko ko voyu gurgude o manka. Ça c'est illégal. Ne be mi be dima légalement ne bodema. Ça transition de l'état be duma légalement ne bo odema. Voilà, ça be mi ta illégalement to ma parce que ça c'est d'ailleurs illégal mo to kuma fo ko ka doka. Est-ce que aujourd'hui transition de l'état est-ce que question ne kanga dabla wa wal masra ne kanga doya? Bon, Sara be sakato parce que Sara yi woshiri. Mais mouye avantage ni fin de indemnité de peut-être Moussaka dobe sakabo. Mais na kila ali banda kawati la d'autres bora parce que ni Omar Mari ko conférence de presse avec moi fini aja temine. Banda coûte 150 millions taw. Sans akumbe dota donc me dit vice-président mais me semble que akumbe là ou nyonche anuka personnel parce que Moussaka te dit président mais premier ministre doere ta ko ni fin do ba kebita so ni inondation kera. Président me saka demet do moy. Ou ni do banana de sara ka fraki président me saka. Akli bala atlet la on sarate keleyo ka siga kulikoro centre culturel jog ani kay masama jabate o jora o toko voilà au fond nous donc o te président ka sarayo o wari yodrum président krefe nganya fo tsoka ni femu kan ka nyeno président bo wada utiliser c'est tout tisa na fora ko ne ministre kalo kono ibita soro moko jolubi na ndeli voilà même ododo souvent fenga do bi abidima pour que moko minu bi ni deli sokomo ni ministre ta soro o malien ko le tla ka be war dun ko voilà c'est compliqué c'est même gens là imana ta wa ko ministre maseka alinga ko ye wa mu ko fa ka maseka nyene bo mais wa mu moko nyebe d'état là moko jolubi na afi clé kono continue to ba kalo kono donc les kono semaine kono kalo kono donc 900 000 francs billahi aba dunka aba di mo ma ka banka soro kalo masa c'est ça repolo to na opedi mais en vera minute ministre en minute journaliste fenga les charges que nous avons nos familles al ka fo ko journaliste do ak la village la ko war be ko ou bien que directeur ko war beku donc baby fenga ni fenga balo bana nyo bana ça veut dire que le train de l'état le train de l'état c'est un faux débat quoi non faux débat c'est pour te dire parce que ni monta la ba kuma fo très jamais parce ne fait ya kuma fo la quel est monsieur ou renoncer quoi fo parce que ubita ye ka fo ce n'est rien en réalité en fonction de ce qui se dit aller ni itara min soro ibita soro ce n'est rien i kan ka mɔgɔ minnu dɛmɛ i ka famille tɛ peut-être n'i taara i taara coloration na parti dɔ de ye du groupement kalo kalo i kan ka fɛn dɔ di ye mais nous on a vu des partis dɔw ko ministre k'u ka ministre tɛ reconnu ko parce que k'olu tɛ ka fɛn kɛ parti ye et o ye parti ye dɛ individuellement parti mɔgɔ minnu bɛ na avoir n kan ka muso furu madame jiginna denkunu bɛ yen musokɔrɔba banna cɛkɔrɔba banna bɛɛ bi fɛ au moins c'est hali ni waa 5 di ma ko ministre tɔ ye waa 5 de d'a ma donc tu comprends fɛn dɔw bɛ yen c'est nous mêmes anw yɛrɛ de b'a to ka charge ta kan mais i y'a fɔ cogo min n'a tiɲɛna o kelen ma y'a ye k'a ye wari dun u bɛ ɲina k'a fɔ a delila ka 10 ni 20 min di e ma a y'a di e ɲɔgɔnna caman ma o de y'a n'a ka jeunes bɛ sigida la n'a tɛ fɛn k'olu ye k'a kɛra musée kama foyi ɲa hali n'a ye sira da o tɛ foyi ye k'a ka ma wari d'olu ma tant que a ma wari de d'i ma i ka kungo la ou bien a bɛ fɛn kɛ i ye kungo dɔ f'a ɲɛna n'a ko hali i ka nin wagati kɔnɔ yan'o cɛ n'a wulila ka bɔ yan ko payi k'a ɲɛna k'a ye fɛ donc c'est comme ça. Ça veut dire que fan fana an ka mentalité yɛlɛma fɔlɔ yɛlɛma tant que n'o tɛ tant que o fɛngɛ ninnu tɛ an k'a dɔn k'a fɔ wari min bɛ bɔ a tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ a bɛ bɔ faso de kun
et Badou an bɛ avancer dɔɔni halisa an y'a ye k'a fɔ ko Asimi kɛlen ka fanga ta Faransi tun Macron y'a fɔ ko a tun ye déclaration dɔ kɛ journal du dimanche kɔnɔ o don kelen yɛrɛ bi ye k'a fɔ ko ale tɛ to jamana kan jamana mun tɛ principe démocratique bonya ani principe de la charte de transition principe de transition bonya an y'a ye o kɔfɛ tile fila o kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ ko Faransi k'u ye décision ta k'a fɔ ko u n'an ka sɔrɔdasiw bɛ jɛ ka baara min kɛ ɲɔgɔn fɛ k'u b'u suspendu ko mesure conservatoire et temporaire ayiwa e miirina ta ye mun ye o décision suspendu la parce que u y'a fɔra k'a fɔ ko parce que ko Mali la ko islam hali n'u ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ sa ko olu tɛ jɛn n'a ye islamiste ka fanga ta Mali la e miirina ta ye mun ye o ko la. D'abord Sissoko i ye hakili jigin fɛn dɔ la mun kɛra Burkina maa 138 bɔnɛ ninnu na dugu de bɛ ko Solan jihadiste dɔ la tiɲɛni mun kɛra kunasini sufɛ donc tiɲɛni mun kɛra ye bɛɛ y'o ye a kɛra tiɲɛni ye mun ye Macron ka kuma ye peut-être que a y'a fɔ ni dusumakasi ye peut-être a y'a fɔ waati mun na a kun nisɔn diyalen tɛ sinon a nin ye dimikan de sinon n bɛ se ka kuma kelen fina Faransi sɔrɔdasiw tɛ taa koyi Faransi sɔrɔdasiw tɛ taa bi u tɛ taa sidi parce que Faransi sɔrɔdasiw bi yan Sahel kɔnɔna bɛɛ de kama et puis Faransi sɔrɔdasiw bi yan non seulement u ka intérêt mun bɛ Mali la et puis Sénégal ni Côte d'Ivoire o y'a dɔn olu kɔni o ye Faransi ka namugula sogo de. La France détient 25% du PIB ivoirien. Voilà n tɛ se ka taa dɔn donc i y'a dɔn kani u tɛ tile u b'a dɔn k'a fɔ ko ni Mali dafirila dɔrɔn mɔgɔ ninnu bɛ se yɔrɔ ninnu na donc cogo si la u tɛna jɛ a ka kɛ mais mun ye u ka suspension ye a bɛ faamu parce que c'est par principe a fɔra k'an ka taa démocratie de la bandaw Faransi kun y'u ka danaya ta ka d'a kan ka ban bon n'a fɔra ko o nana galon ka bɔ yen tɛ donc vraiment o kɛra fɛn ye mun ma bɛn u ma mais o n'a ta bɛɛ u ka sɔrɔdasiw tɛna taa ten parce que hali bi fɛn ma nɔgɔya mais mun de don an ka na t'u ka taa ten et puis mɔgɔw bɛ kuma caman fɔ k'u ni Russie a donna ta bɔra ten i b'a dɔn k'a fɔ aw b'a kalama peut-être aw b'a kalama ka tɛmɛ ne kan la Russie est membre permanent du Conseil de sécurité droit de veto bɛ Russie bolo n'u ma sɔn MINUSMA tɛ na n'u kuma jɛnna MINUSMA tɛ na a ye siga t'o la hali Faransi ka sɔrɔdasiw natɔla u k'an tɔnɔ funu gros porteur o de ye Faransi sɔrɔdasiw cɛ ka na Mali la an tɔnɔ fu ye Russie ta ye Russie ta ye n'i y'o bɛɛ jateminɛ dɔrɔn an ka ko kɛ ni hakili an de kan k'an ka intérêt ɲini sinon Rwanda i ye san 6 kɛ Faransi ka ambassadeur tɛ o ye Faransi ka ambassadeur san 6 o n'a ta bɛ kɛlɛ ma tiɲɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fo Louis Mushikiwabo kɛra francophonie président chargé d'affaires dɔrɔn tun bɛ yen donc u ye muso in gɛn canadien nin gɛn ka na n'a ye Michael Jean donc voilà nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ maa n'i yɛrɛ kɛ cogoya min na tubabuw minɛ ten de donc il me semble qu'il est temps que an k'an yɛrɛ bonya an yɛrɛ k'a dɔn an ka intérêt ye mun ye Irisiw nana o Faransi nana o an yɛrɛ k'an ka intérêt dɔn n'an y'an yɛrɛ ka intérêt dɔn u b'u ka intérêt dɔn problème t'a la mais hali bi il me semble que an ka intérêt an t'a dɔn o de la ninnu fana bɛ ka fɛrɛ an ma sinon minnu y'u ka intérêt dɔn n'i y'i ka intérêt dɔn ni tubabu ye i b'i ta sɔrɔ a b'a ta sɔrɔ mais n'i m'i ka intérêt dɔn a bɛ taa n'a bɛɛ ye. Sissoko min na n fana hakili la fɔ a ye kuma min fɔ par rapport à l'état islamique foyi tɛ parce que la France a appris que nos autorités cautionnaient le fait que dans certaines localités population ni djihadistes bɛ ka accord signé. Farabugu dɔrɔn tɛ dɛ même dans les centres même vers Koro Bankas et autres là les djihadistes dɔw ni terroristes parce que je ne dirais pas ce ne sont pas des djihadistes terroristes ni population pour que u ka lafiya ten u bɛ ka u bolonɔw kɛ papier de kan et ce serait cautionné par nos autorités. An bɛ mun nɔfɛ a ma fɔ denni na k'an ka kuma ni u ye wa an ka bɛnkan sɔrɔ Kufa ni Iyadi ya mais Faransi tɛ fɛ o de ka kɛ a kɔni fɔra an ka kuma n'u ye an ka kuma n'u mais parce que kuma tɛ forcément dialogue n'est pas forcément d'accord avec quelqu'un quoi non voilà maintenant ni aw bɛnna fɛn dɔ kan ni bɛɛ y'i i ka fɛngɛ respecté a bɛ na ni bɛn a bɛ na ni paix de a bɛ na ni basigi de parce que dialogue e bɛ dɔ bila ne bɛ dɔ ta quoi a banna donc o min bɛ ka kɛ dɛ Faransi yɛrɛ farabugu tan yɛrɛ de ma bɛn o ma le fait que population ni terroristes ye bolonɔ kɛ fɛn na o ma bɛn e m'a ye o dɔgɔkun bɛɛ u taara yɔrɔ dɔw bunte yan ka taa mɔgɔ ninnu a ta pour que accord in ka tiɲɛ ala tona en réalité Macron kan bɛ o de ma mɔgɔw m'a yɔrɔ faamuya o ye ne ka analyse je suis sûr que o de don k'a fɔ a ɲɛ b'a la n'u y'u sigi ten finalement terroristes ninnu ni population u bɛna na fɛnw signer or olu bolo donc finalement à Mali bɛ taa comme pour eux là ce ne sont pas des terroristes c'est des islamistes donc si les populations adhèrent à ces idéaux aux idéaux de ces islamistes le Mali va devenir
à la longue un État islamique. Oui, maintenant par rapport aux patrouilles, nous quoi, à part tant que ama do État démocratique kono, ni ama président démocratiquement élu na mo soro. Non, pendant un temps. Mais en réalité, au dodo. Parce que comment il parce que le principe démocratique et de transition, il faut qu'on respecte. Miga minfie, nimbete fouille. Parce que nous on a analysé. N'y a pas la Shogel Binak Taka premier ministre. Francis Dessera de notre ni secoué. Asimiga président de auto contrôle. Mais le fait que pour eux, Shogel menace leurs intérêts à travers ya photo accord comme Fukafo, et d'autres. Parce qu'il voit en Shogel quelqu'un de proche de l'URSS. Donc, on n'est qu'à analyser. On peut qu'à décéder. Maintenant, Namanyoko, patrouille qui est dans Sorasi, ne bolote faire. Mais entre-temps, Malien phénomène en son, ou kata patrouille sans l'armée. Parce que nous ne les faisons pas confiance. Bebado, ni Malien ni Kemo Keme, essaye d'aller nos Français. Mais il va construire les 3 unités que Barkhane a au Mali. Seulement une unité seulement fait la patrouille avec l'État malien. Voilà. Sur les autres là, les 2 autres patrouilles. Et puis Barkhane fera baser Mali contre quoi. Barkhane n'a qu'une unité au Mali. Sinon le gros contrat de Barkhane c'est à Tchad. C'est au Tchad à Djamena. Voilà. Mais nous quand même Minoubia. Parce qu'en fait Minoubia nous beta Canada quoi. Voilà. Nous n'avons patrouille conjointe nous y a le bon sens voudrait que autant qu'on en a ou qu'à continuer. Oui, mais est-ce qu'aujourd'hui, comme Badou va faire comme ça, quand on met situation aujourd'hui, est-ce qu'on n'a pas besoin de intérêt non, je suis d'accord. Voilà. Non, j'ai tout le temps dit. Même s'il y a Ibeka de Mali Takaf du Nounouma. Sinon, s'il avait sauvegardé les intérêts maliens là, on continue ni mal. Chaque pays, chaque nation doit, les représentants ou le président de chaque nation doit sauvegarder les intérêts de son peuple. Américain na président min soro ni o make mo nyena maye mais abi Mali toni min tora Mali ko la aba to be bouger. Au-delà, on doit maintenant avoir un président fait min kera am se ka an yere bo akono chugo di don doni progressivement. Sinon accord de défense mi bi animal France ñongonte accord de défense de bateau il y a des fenga flamme qui patrouille sans l'armée malienne ou au contexte parce que ils sont censés sécuriser les Mali. Mais à la débat au condamne au Beminke. À la droite de Bodo. Badou, et au Rati sera comme Kalabanga Cambe de la Boma, d'autres militaires fladron. Américain Fana Yuka de Meticano. Eh, Amassé Foloko DJ. Américain Banga. Ah, Américain Fana Yuka coopération, mais on a tabé. Mali la. Badou folie. Folie à un joint Jorola. Un chessir, un faranjonka. Faranjonka est damoué. On devait se campo Galain. Farafara de Tinambo Galain. Comment quand l'abandon transition mémicana qui sera dirigée par Shogel Malien anga bolo di nyoko anga deme puisque to anye bala akla minu ya anyu ta anjugudo parce que to gele akono mo bi abolo boy bolo inyinte donc maintenant an yere de kanga bolo di nyoko makani transition deme jona anga boni transition en fera kanga fera kanga institution ko stabiliser sans fla ka institution bondo la demanda cité tanye ka institution sans instabilité to institution kuna ni be dasgi anga bi kuna foni kala anga mo wolle tuye mo fla Ablaye Kone allait délibérer Nyamro Baye, faut que tasser Badou Sidikoba, allait triomphe du Mali Nyamro Baye, anga fonni tanu obe obela jeleye, ne krafe otumbe DJ Sarbolo, micro tmene Abdraman Sogobolo, nga fonni tanu be obela jele halsa, ne so jale baro nasi awma, aw kambe do wore radio ram par